الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ برب العرش العظيم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في السماوات ولا في الأرض وهو السميع العليم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآل وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبي Cherifla la jabaw am yawfo ka wali mando ka dil Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka hina anaka kishina ka barka alako jidi ko chayani na ukilingile na bela jelenka amawfo ka wali mando ka dil Allah subhanahu wa ta'ala fe ansigira hera la alaka wuli hera la alaka hera do anga jamana kono ani al-islam jamana kilingile na bela jele ma Adabatoul Coran ama fili Qur'an kuna aflani o emission sanfɛ duwakun ka bɔ ka baro kɛ aw fɛ Qur'an suran dɔ kan walima Qur'an aya dɔ kan a jiginna kuma min a bɛ lakafo ka bɔ harfu hakɛ minnu na ka kɔrɔ walawala aw ye an ka to dunkan na n'o ye julakan bamanankan jɛlen ye yalasa an ka se ka an nafalan bɔ a la aw bɛ o emission sanfɛ o hukumu kɔnɔ duwakun tɛmɛnen an ye Qur'an sura min ta n'o ye Qur'an sura 55 ye an bɛna o de nɔfɛ tugu inshallah bi sigida in na n'o bɛ wele ko suratul waqi'a Qur'an sura 55 don an y'a kala o don ka dan ka bɔ aya fɔlɔ la ka na bila aya 25 o kuma bi k'a daminɛ 26 ka taa bila 50 aya 50 na inshallah a bɛna o de sɔrɔ o kuma na fɛ an bɛ jɛ k'a kalan ni ka sɔrɔ ka don walawalali ani ɲɛfɔli kɔnɔna na inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخدود وطلح مندود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين سلة من الأولين وسلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لا مجموعون إلى ميقات يوم معلوم نيه دابا مكا كما سورة واقعة نو قرآن سورة بدرون دروناي بي نيافو يچكمي امين ادمنا آية مغاني ورانا نا كتاب لا آية بدرونا سورة واقعة تفسير كلا سونچما يميرا ودي كافوا جينا على كربا كان كاتو مغان سيغلا hal na ya sɔrɔla dɔw ko a jiginna ka kira to madina sigi la minnu taara fɛ k'a fɔ a jiginna magan sigi la o la sɔn caman ye o bɛ daminɛ ibn abbas la n'o ye abdullah ibn abbas ka taa se hasan ma ani ata ani ikrima ani katada ani jabir ani muqatil olu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw nka ibn abbas b'a yira k'a fɔ aya dɔ b'a kɔnɔ ko ale kɔni dan b'a la o aya kelen kɔni k'o ye madina kankɛ ye n'o ye watajaluna rizqakum annakum tukazzibun n'a bɔra olu la sa k'a daminɛ itiya olu kɔni y'a yira k'a fɔ a jiginna madina de a bɛɛ lajɛlen n'i ye kuranɛ sura in yɛrɛ ta k'a lajɛ an y'a fɔ aw ye sigida tɛmɛnen na harfu bɛɛ lajɛlen bɛ harfu 1773 ma
1703 ahrufin o kuma na fɛ a kalima bɛɛ lajɛlen kalima 327 ani 8 samanuna wa sab'una kalma 378 kalma o kuma na fɛ n'i ye a aya ta k'a lajɛ o ye aya 96 ye 96 aya. Allah subhanahu wa ta'ala kɛlen ka adamadenw fɔ an ye k'a fɔ lahara jɔ don jamakulu ye tilayɔrɔ belebele 3 ye kɔnɲɔgɔnyabagaw n'o ye sabiku n'aw ye a y'olu fɔ an tilala k'olu walawala fɛnɛ kuranɛ ka walawalali nɔ na o kumana fɛ jamakulu kun 2nan a y'a yira k'a fɔ olu ye ashabul yaminiw ye kiniyanfan dugew n'o ye hɛrɛ mɔgɔw ye o fɛnɛ ye arijinɛ kulu dɔ ye arijinɛ kɔnɔden dɔw ye o kumana fɛ bi baro bɛna boli olu de kan kun fɔlɔ la. Ala ko wa ashabul yamin a ko kiniyanfan mɔgɔw ma ashabul yamin Muhammad jɔn ye kiniyanfan mɔgɔw ko f'i ye kiniyanfan mɔgɔw jɔn ye olu ka lahalaya f'i ye u bɛ hɛrɛ min na u bɛ fasamanciya min na Ala ye bonya min k'u ye ma ashabu jɔn y'u f'i ye tafsirikɛla dɔw ko la wa ashabul yamin kiniyanfan mɔgɔw ma ashabul yamin ko olu ni kiniyanfan mɔgɔw bi ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ ye di hɛrɛ mɔgɔw olu ni hɛrɛ mɔgɔw de bɛ sigiyɔrɔ kelen na lahara jɔ don fi sidrin olu bɛ ŋoni yiriw jukɔrɔ makhdudin ŋoni yiri minnu ni o ŋoni lɛsɛlen don ka bɔ u la sidiri ye yiriw de ye ŋoni bɛ yiri minnu na shajara zati sauka ŋoni bɛ yiri min na a bɛ fɔ de ma ko sidiri nka kuranɛ y'a fara kan ko makhdudin ko nka i k'a dɔn k'a fɔ ŋoni ninnu u lɛsɛlen don ka bɔ u la pewu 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 o de kama arabukɛ dɔ bɛ yen ale nana alakiraba yɔrɔ kisi ni nɛɛma bɛ kira ye a ko kira ma ko ko Allahu Ta'ala kɔni ye yiri dɔ ko fɔ arijinɛ kɔnɔ ko nka k'o yiri in bɛ adamaden tɔɔrɔ a bɛ degun se adamaden ma kosɛbɛ alakira ko a ma k'o ye jumɛn ye a ko Allahu Ta'ala ko sidiri dun ye ŋoni yiriju ye ŋoni b'a la a bɛ maa degun ko o fana ko fɔ kun kuranɛ kɔnɔ alakira ko a ma k'e m'a ye Ala y'a da kan wa ko fi sidrin makhdudin a ye makhdudi min fara kan k'o de ye k'a fɔ u bɛ ŋoni yiriw jukɔrɔ minnu ŋoniw lɛsɛlen don ka bɔ a la k'u ŋoni ninnu falen k'olu kɛ yiridenw ye yiriden min kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'i y'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔla a yiriden kelen couleur 72 o de bɛ a kelen na couleur min dɔɔni dɔ bɔn tɛ hali u ma surun hali fitinini walima i k'a fɔ a yiriju kelen o yiriju kelen a ŋoniden kelen place la yiriden 72 o de bɛ ŋoniden kelen place la a yiriden caya fɛ a n'a hɛrɛ bonya fɛ alakira ba ko ten arabukɛ in ma k'i k'a dɔn k'a fɔ sidiri min fɔra ni e b'o dɔn diɲɛ kɔnɔ yan n'o ye yiri ŋonimaw ye ko laharata n'o tɛ kelen ye o le kɛ ŋoni kɛ fɔ ni laharataw nɔ na k'i k'a dɔn k'a fɔ yiriden duman de bɛ fɔ ni ye yiriden duman min a cɛ ka ɲi wa a ka timi wa a ka ca fɛnɛ wa tɔlihin a ko i k'a dɔn k'a fɔ ashabul yamin n'o ye kiniyanfan mɔgɔw ye wa tɔlihin u bɛ namasaju kɛrɛfɛ namasaju b'u ka arijinɛ kɔnɔ mandudin minnu den dadan bɛ ɲɔgɔn kan mandudi de ye mutarakim min tugu bɛ ɲɔgɔn na k'a dada ɲɔgɔn kan n'i bɛ namasa yɛrɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ yan a bɛ den cogo min k'a dada ɲɔgɔn kan o kumana fɛ ko lahara ta ka jugu ni o ye a dennen don kabi a ju sanfɛ fɔ a dugumala fi sidrin u bɛ yiri ju a tɔgɔ ye de namasaju duguma mandudin mutarakimun kad nudida bil hamli min asfalihi ila alahu k'a daminɛ sanfɛ fɔ a duguma wa zillin wa u bɛ sumaw fɛnɛ na mamdudin suma minnu n'u banbannen don o kɔrɔ suma minnu n'u yɔrɔ ka jan arijinɛ kɔnɔdenw bɛ sumaw de la suma minnu a yɔrɔ ka jan bimana zillin da'imin bakin la yazulu yiri sumaw do suma minnu u tolen do senna u ti bɔ yen fiyewu dɔw ko k'a kɔrɔ ye dɔw ko la u bɛ yen de u yɔrɔ ka jan ko sabula k'i k'a dɔn k'a fɔ arijinɛ kɔnɔdenw ala b'a fɔ an ye suratu insani aya 13 la ko la yarawna fiha shamsan wala zamharira ko arijinɛ kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ tile funteni tɛ yen wa nɛnɛ fɛnɛ tɛ yen nɛnɛ min fɛnɛ ko a bɛ mɔgɔ degun o de kama i k'a dɔn k'a fɔ a nana hadisa la k'a fɔ arijinɛ kɔnɔ ko yiriju dɔw bɛ yen fi jannati shajaratun yasiru rakibu fi ziliha 100 amin yiriju bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ yɛlɛ socɛ caco kan socɛ min n'a bɛ se ka boli a bɛ san ba kelen kɛ n'i ye ka boli a yiri suma la a tɛ bɔ a suma kɔrɔ fiyewu sokɛ fɔ kun ye parce que kira bɛ nin kuma fɔ don min sokɛ de ye bolifɛn la teliman i b'a fɔ dɔrɔn an ka bi tile la V8 orange
mobili boli ta dagabana ibisi go kono ka san mia amin ka san kemeke ka boli a yiri sumala ika don ka fo V8 tse ka boni asmala fiyo fam chiko mala ka dama razi tigi ba fo ko mamdudin de la zawala lahu fa huwa daim ko mamdudin min fora ko ale ya koro ke mi ko abito sena de koro abe bada parce que on ga yiri suma o tuma do ni tle tara fando abi jenge yan fe abita yan fe wal makma do yera bike ni tle bora choya do la wal man wati do sera yiri fulaburu bebi bibta sor sumati sorala tukuni ale ko no ko arjina ka zilli mamdudu min fora kam mamdudu koro de la zawala lahu alati boyindi aduminendo ina fo qur'ana kono ala ba fo an ko okluha daimun wa zilluha arjina kono duminendo ati yelema ati bwa chokola wa zilluha wa kwa suma fenembu o choya kele na suratul ra'd aya bisaba ani duru ay daim wa ma'in ako kinyan fa mo nunu konye ubu bolo maskubin konye mununu bi boli maskubin bimana jarin daiman la yankatu yajri fi ghairi akhdadin okmana fe maskubi de ko jibu bolo ma'in jibu bolo maskub mimbi boli ka ta doron at aboliti kotke afa wati do sera a ajira sena smayara sa wa ayra jale no sangwe atala ka boli ble la kwa jiri aji koni bi boli de daim bada wa sirlenta ko folona ka foko abi boli ni ko folo ni kono la hala abi boli arjine denka sheji jukorola la aka li jukorola la fam chiko mala ka dama wa fakihatin kathiratin ko wa ikado ka fo ashabul yamin no ekini yan fam mo ye ubi arjine kono munu yiride un kacha la makhtu'atin ayiride nunun ti kotge wala mamnu'atin wa uballente kabo aduni mawati do la makhtu'a ka fo a ni wati na zaban ko bene ngati soro mangoro ko bene ngani wati na ni ta mangoro ko wati la makhtu'a ko arjine yiride titene alati kotge ka fo ko samiya sera walma aywa ni kaulada walma ni funden wati ayiride la makhtu'a alati kotge wala mamnu'a way ballentala ka fo ni ko iba kare he o blay o titai ay ko kuma tala wala mamnu'atin wa iballente kabo amafene ibn abbas ko ni tafsir la ko la tankati o iza juniyat ko ni ya yirde kare ati kotke waito akarno era fene bal eba kare yoromi o robbe dobi fale o nona wala tamtani min ahdin iza arada akzuha wani ko mago balaiti bali ala fene fam chikon ma Allah subhanahu wa ta'ala ka dama wa furshin ko ashabul yamin no ekini fa mo ko toujours abala ko luka arjina de mangutu bo ku belli san fe marfu'a limununu korotale no koro limunu umansuru dugula yaro li korotale ne kadi dowe o kona ku belli kan e ka famu yara la limi korotale no do ko la marfu'a kwate ina fo korotale no ko lingara de koro kodo o koro munu songo ti soro ma ku li valeur mo li korotale kenyekeliu marfu'a kulli dangele undo fam chiko ma Allah subhanahu wa ta'ala ka dama do kulla ko dangele ya te da kwa hera de korota lendo ina fo yebi korota era min don ka bo dugula ko era de do parce ko kira ka hadisa la ko kira ba fo irtifa'uha kama bayna samai wal ard ka do korota be na fo ka ba kolon duguma kolo franche wa masira ma bayna kam sumia amin ko wa ani duguma la che ko san kemeduru tamado fam chiko ma la ka dama inna anshanahunna Allah subhanahu wa ta'ala ko arjina horom so ko ne munu meddi kini afa mo ma ko ala Allah ta'ala yara de ulu sabe ko rodlan insha'an dlali yara la ala yu daddali yara la inna anshanahunna bimana kalakhna nisaa jannati na Allah ta'ala ya arjina kono muso nunu dan kalkan jadida insha'an ko de o kalkan jadid del kura yara la min na bi fo ma ko dal yara insha'an maful mutlaqu de okoro nyu dan dali kodan yere de la quoi dali temin kofe cenya temin kofe ko nyar jina kono muso dan ko blaw de la niu ye kabay kado ka foyi kaba ko ya a abijigi yera kono kesge ni adama den yere ye tuguni wa a cenya ko jugufe fajalnahunna abakaran Allah ta'ala ko dlale nyu ke mbugutinu ndey abukaran fajalnahunna azara ko nyu ke chedon balwi munu tiche don cew mana suma gerowlak ma kuma wasoro nunu woni muso munu hal sabu ka demsania tan fladela ka donga fo ma bo u chugola fiu
fajalnahunna abkaran urban ko way ka do nga fo arjina kono musunnu urban duskun kanu tigu do kana ufurkewma urban bimana mutahabbiba li azwajiha al'ashika lahu afurche a duskun ma fogo yambe kata o doronde ma ti chawaran nigi mina era furche ko a furche kanu bala amma kare bala a hina bala a togotoli fena ko bi akon nana famu chugo nyuma Allah ta'ala ko dama atraban ko warjina horo muso nunu bela jele fulangulu ni hake min dira asabuli yamini arjine dema ni bi wolon vla de ta sura bi wolon vla be shikelena ni sambi sabani sabale kade ya bebi ko ne ba feita bekeke samu ko wal masantan shikin ya bebi ke urban atraban dot koroba ya do ka fo ne ngan jinni ne nga atogo de korobale ne galomso ne la arjina horomso ko ubbe urban atraban abbe fulangulu ni yedoye imana doyara fene abbe kelin ye chugola abbe kelin famuna hakli yoro salama be ola kalanye ko ala kira ko kishin nama baye inna ansha'nahunna insha'an fajalnahunna abkaran urban atraba ko nunu ye musode musomunu ufatura ku shito shikorobaya la musomunu shikorobaya raka soraka fatu slame muso ko ala yen fo olude nu dona arjina kono ku bela jele mina ke fulangulu ye akana ku kono ku bina do arjina kono uka shijayayin ani kokuru ani pasampasani miye usoro ku to jiyan latigɛ kɔnɔna na parce que musow bɛ fatu tuma na min na k'o b'a sɔrɔ a caman bɛ yen shumtan omshan romsa i k'a dɔn k'a fɔ golow pɔsɔn-pɔsɔnna siw jɛra kɔw kurula cogo tɛ yen tuguni o tuma na fɛ k'i ti don arijinɛ kɔnɔ ten koyi ala b'i dilan k'i kɛ funangulu ye o de kama hadisa la musokɔrɔba dɔ nana ala kira ma kisi ni nɛɛma b'a ye a ko kira ma odo laha ni yadkula ni jannata ko muhamadu duwawu kɛ n ye n kɛ don arijinɛ kɔnɔ fakal ala kira ko ama ya umma fulan inna janna la tadkhuluha ajuz ko wa musawarbati do arjina kono koy ira ko amata ko musawarbati do arjina kono fa wallat tabqi ko rabbi musawarba yikodi abala ka kashabi nyeji shuru fakal ala kira ko ay cibla makana akbiruha annaha la tadkhuluha wa hiya ajuz kaya fwai ko niya mene muhammadu ko musawarbati do arjina kono iti do kono ki korole ne to ko sabla Allah ta'ala ko Qur'ana kono inna ansha'nahunna insha'an fajalnahunna abkara ni bina do musorba ko ala bi dlane ki ke bulambulani ki ke mbogotini sambi sabani sawaya chale samgan duru samgan oluna nyono ki blawla okmana fe ka soroka ido arjina kono okmana fe musorba ti do arjina kono akoro eninde pam choko mala ka dama li ashabi yamin ala ko ni duma ni nyuma fen forata arjina ko la ko nin tigi de kiniya fan tigi wi mamunu ka gafe donu kinimbolo la ala dugo ya baga nyuma ya ke baga ko lu de tay ni koy ni arjina horom sunno ko li ashabi yamin kiniya fan mogo tado sullatun min al awalin ko ko ni arjina min ko fora ni sansan fola mo chama ne benin soro wa sullatun min al akhirin wa on labana mugo era kan chama fenen ben soro de nya do do akun de men anye munun fo no e mukarrabuna ya foro labana ko koni labana mugo ko o soro baga kaddo labana mugo la o nga ko bitay ni min volen fle qur'ana ko sulatun min al awalin jamakulu ba sulla bimana jama'atun jamakulu ba min al awalin kabini mugo folowla olu bene ko folen soro wasullatun an jamakulu ba min al akirin labana maula no e momodu mantonye lu fenembe ni soro o kuma na fe folo min fora otum kambe sabiku na udema ode kama foro la ko sulatun min al awalin wa qalil min al akirin ngani tala fora sulatun min al awalin ka fo wa sulatun min al akirin parce que nunu ye ashabu yaminu ye famun chuko ma Allah ta'ala ka dama o kuma na fe qur'ana sallallahu kana sinfu salis jamakulu sabana anana olu ka ko nyafanye olu ye janeme dewnye ya rabbi ala kana yala ala kana nya daukan wa sahabu shimali akon numa yan fam mo ma sahabu shimali olu ni numa yan fam mo de bi nyon fe koy no ye tere mo ye munu ga gafe bi do numa mbolo la ma sahabu li shimal muhammad joni olu ko fiye fi samumin ko olu ko ni be fiya kalamande chela fi samumin bimana rehin hara olu be fiye kalama cɛla wa hamimin ani jigoni fiye kalama ani jigoni olu be o de cɛla wa zillin wa bismala min yahmumin suma min bolen do
a tɔgɔ bɛ di tasuma sisi ba wulilen a dɔn sisi ba mana wuli tuma dɔ f'a bɛ kɛ i n'a fɔ i ɲɛ tɛ tile yɛrɛ la bilen ko olu ka sumaladon ye sisi wulilen sumaladon de o cɛ ka jugu dɛ parce que mɔgɔ min b'o sumala i tɛ kasa duman sɔrɔ wa i tɛ sumaladon fɛnɛ i tɛ lafiya funteni ni funteni de b'o tigila mɔgɔ kan ani wɔsi ni tacɛn ni halaki yarabi ala k'an kisi a ma labaridin kuranɛ yɛrɛ y'a walawala labaridin ko o suma in min kofɔlen filɛ n'o ye u ka zillu ye labaridin a t'u sumaya labaridin bimana haza zillu laysa baridan yastarihu bihi al-insan min shiddati al-harri suma kun ye a k'i bɔ funteni na ye ko nka olu ka nin zuma in a tɛ se k'u sumala don to ka nɛnɛ se u farikolo ma wala karimin wa u yecogo yɛrɛ cɛman ɲi a kɔrɔ u tɛ kɛ maaba ye a kɔrɔ wa yecogo ɲuman t'u kan a kɔnɔna na fiyewu k'a fɔ n'i ɲɛ dar'u kan ko filɛbaa bɛ nisɔndiya n'u yeli ye k'u to a kɔnɔna na fiyewu faamucogo ɲuman Allah subhanahu wa ta'ala ka o d'a ma mun na nin bɛɛ kɛra u la innahum kanu kuranɛ ko sabula u tun kɛra kabula zalika ka kɔn bi don ɲɛ mutarafina tiɲɛnikɛlaw ye mutarafina de ye mɔgɔ min sisan denbaya la waritigi don o kumana fɛ a ye sɛ san ka na denbaya la sɛ sannen kɔ a ko a ye saganin fɛnɛ fa o fana fagalen kɔ a ko a ye salatinin dilan mutarafin k'a bɛɛ dilan k'a bila denbaya yɛrɛ ma tɛ se min yɛrɛ bɛɛ ma k'a dilan u b'a dun k'a tɔ cɛ ka taa bila pupɛli la i halala yɛrɛ don dɛ i ma mɔgɔ tɔɲɔ k'a wari ɲini dɛ mɛ n'a sera o niveau ma k'a dun k'aw fa k'a tɔ yɛrɛ kɛ fo k'a cɛ ka taa bila ɲamaminɛ na o de taara fu ye ala k'an kisi a ma o kumana fɛ ko ninnu tun kɛra mɔgɔw de ye diɲɛ kɔnɔ mutarafinnaw tun don u sigiɲɔgɔnw kɔngɔtɔ don u balimaw kɔngɔtɔ don u teriw u badenw kɔngɔtɔ don u t'a don olu ma fiyewu nka u b'a la tiɲɛ u ka sow kɔnɔna na u tun kɛra diɲɛ kɔnɔ yan mutarafin tiɲɛnikɛla kɔdanw tun don wa kɛnu wa u tun kɛra yusiruna u bɛ dumi ala hinsil azimi jurumubaw kan yusiruna bimana yadumun u tun bɛ dumi ala zanbin azim hinsi ye zanbi de jurumuna walew kabayiraw u tun t'u bolo bɔ jurumuna wale la fiyewu wa u ti hami fiyewu k'a fɔ an bɛ nin min na nin bɛ se k'anw se janimɛ ma i jan n janto n yɛrɛ la k'an bolo bɔ nin kow la hami tun t'u la miiri wɛrɛ tun t'u la an k'a wa ma kɔ ala ko ta kɔni u tun bɛ dumi a kan de ka taa fɛ faamucogo ɲuman Allahu ta'ala kɛ a di an ma wa kanu yaquluna ko wa i k'a dɔn k'a fɔ u tun kɛra u b'a fɔ a idha mitna a fɔ n'anw sara wa kunna turaban ni ka kɛ bugurimuguw ye wa izaman ani ka kɛ kolo u ye kolo minnu cɛncɛnnen don a inna lamabawusun a fɔ an bɛ wuli tuguni ko kafiri ninnu ashabul yamini minnu ko fɔri ye janɛmɛ kɔnɔ sisan k'u ka kuma de tun ye nin ye k'u to diɲɛ kɔnɔ u b'u kanto ɲɔgɔn ma baroda la a idha mitna a fɔ anw zalen kɔfɛ o wa kunna turaban an gɛlen kɔ bɔgɔ ye kaburu ninnu kɔnɔ wa izaman farikolo taalen kɔ ka bɔ yen ka si tiɲɛ ka bɔ yen ka joliw bɛɛ ban k'a tɔ izaman kolo nakara ye kolo mugumugulen a inna lamabawusun mamadu b'a la k'a fɔ ko anw de bɛ wuli silamɛw wajurukɛla ninnu kuranɛw u b'a la k'a fɔ ko su de bɛ wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ k'u tun ka kuma de ye nin ye diɲɛ kɔnɔ yan awa aba'una al-awwalun n'u y'o fɔ u bɛ tila k'u kanto ko ko anw kɔni wulili yɛrɛ ka nɔgɔ aw ma an mɔkɛ fɔlɔ ninnu don i y'a ye baroda la u bɛ nin bɛɛ fɔ ko mamadu ko anw bɛ wuli dɔ bɛ se k'i kanto ten ko an yɛrɛ ta man gɛlɛn awa aba'una al-awwalun o tuma an mɔkɛ fɔlɔ ninnu don anw bɛnbakɛ ninnu olu minnu sara nin y'a san 300 ni kɔ ye kabi fataraba tile minnu sara awa aba'una al-awwalun an mɔkɛ fɔlɔ ninnu an bɛnbakɛ ninnu olu fana ɲin b'a la wa o kumana fɛ o bɛɛ ye mugi bɔnna ye halisa ka fara kuma kan ka taa k'u tun bɛ nin n'a ɲɔgɔnna dama dama de kɛ diɲɛ kɔnɔ yan o kumana fɛ ala ko muhamadu ma kul muhamadu a f'u ye innal awwalin i k'a dɔn galew maa kun fɔlɔw wal akhirin a n'aw labanna mɔgɔw la ne ala kalina majmu'una n b'aw bɛɛ kafo n b'aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ila mikati yawmin ka na don layidu ma ma'lumin don min dɔnnen don b'aw fara ɲɔgɔn kan donna don min mikati yawmin don min fɔra aw ye k'a gɛlɛya ka layidu di aw ma ma'lum n'aw bɛɛ bɛ a don dɔn n'o ye lahara jɔ don ye n b'a kɛ wa ni n ko n b'a kɛ foyi t'a bali wa n'a don sera foyi tɛ se k'a kunbɛn a bɛ kɛ ko ni ala b'a wuli dɛ kuranɛ la suratu hudi aya 100 ni aya 7 ala b'a fɔ an ye ko zalika yawmun majmu'un lahu nasu ko don kɔni don adamadenw bɛ kafo a don dɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan a don bɛɛ sen bɛ dayɔrɔ sɔrɔ a don i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ kelen kan kɛnɛ ka jaraki kɔni wa zalika yawmun mashhud wallahi k'o ye don ye don min a bɛna seereya kan suratu hudu de bɛ nin fɔ an ye
وما نواكرهم كون على ميون تاو يفيو إلا لأجل فنا كرا سانغايدا معدود سانغا مي نا جاتي دانين دونين دو نا سيرا فويتي فراكا فويتي بوالا والله هذا ما دين شيء جاتي دادو يا دونين دو على بولو نا سيرا فنتي فراكا فنتي بوالا فيو أتبال جيان بي بامبيو أنسونو ماو إننا إميرنا على كوكا بيتا إتيسيكي ساكو كونو أنجي te ko pilifor do de ko ka nanay ala ko ka nanay wala kele no ko ka bitanay wa yara nyamala amala kata dre an yara sona o ma sabla ye dota ka di alama i faula ka dota ka di alama i benga wala ka dota ka di alama i bawla i badewna i terula sinjula i bara nyon jol yemin di alama awlu taraka ka du yede okmana fa awlu tara agoyanye u desele chugomi i yara bita agoyale ye i desele okmana fe adomi sima kumana mina o ka soro illa be me ki rabla ala ka disposition odoro ne here rabbi ala ke ambla siranyman kan ala ke anci nyumana ambe allah subhanahu wa ta'ala del ala ke ne na o kishi ala ke ne aw latanga ni jala wantle na bana jugumunu mala ka kufo ambe ala deli rabbi ala ye jamana munu garsiga duala ambe ala deli ala ka akeneya ala ka aban a jamana kan amma do munun kono fono ya rabbi ala ka u bela jelen kishi karangara ni ala ami do ka anga faso mali jamana ala ka kishi ala ka ala tanga anya bana jugu munu kibaru me ana mammi kibaru me munu foranya ani munu mafanya ala ka anga jamana kishi ni kelengele na bela jelema ala ka hera ka nya mbaw fuka wali mando ni ne solla bi kala sawma ka folni wali mando la se ankara mo ma alil makam faalul khairat ni burasu zaman saadul awan السيد شريف عثمان مدان هيدرا jami a willa ki jo a faso ye ka faso babulla ka jo wal faso ye ka wal faso babulla ka duwaw ka jamana ye ka duwaw ka wal jamana ye ka duwaw ka jiyan bela jele ka nyejiyama naka konanan jele ye naka blasrali kan naka soroy nan ni kuyi shirif kan ami ala dele ay rabbi ala ka heraka nay ayacca sirka mamadu dina indeme ka fasambo mamadu dina na ya rabbi ala ka na deme ala ka na sako dama ammi allah subhanahu wa ta'ala dele jamiyatu ansar din chamana musuma bi jien yoro ala ke heraka nu kelngele na bela jelenye fulila kuma bay awtaye ma dubatul quran ti fa munun ko malikono ani maliko ka aw munun sogolendo ana aka salon bo koro to dawla wore dawla kabtalula sanu bo yoro la damandawla ala ke heraka na kelngele na bela jelenye ka fuli karan be ka se wasolon sigi baga kelngele na bela jelema golala sikorolen tienwa bugudale soloba ambo bela jelen fo akambe jen wati were wa shukran lakum fi amanillah bismillahir rahmanir rahim wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khayrun laka minal ula ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى